Samba fla ani mugan ani nani anga kunafonu fama bena tali kɛ min na sankaw olu bɛ ka labɛn kɛ yaasa samiya o bɛ se ka kunbɛn cogo min ka kisi a kɔlɔlɔw ma wolomasiri tabaw olu bɛ u ka baaraw la hali bi jamana kɔnɔna na nka min ye yɔrɔ dɔw bɛ halisa basigibaliya bɛ kurikaw fɛ ani ansɔngokaw ana anda do la taji o mɛnɛna kayikaw fɛ yen an ka cɛden bɛ n'o ye Mayiga ye ale na dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna o la dialogue baaraw bɛ sen na commission kɔnɔna na hakili la k'a fɔ sɔgɔmada in na a bɛ fɔ min ma plénière o kan ka sigi sen kan yanni u k'o bɛɛ lajɛlen ka don nun kelen kɔnɔna na Serubilen ale tun bɛ kuluba kunu balontan ko tɛ a ye usine belebeleba min dayɛlɛ sa o kɔni kana ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye k'ale kɔni y'a ka wele jaabi sabula k'a ye maaw wele k'u kana baara kɛ u faso la ale sera ka min kɛ o ye nin ye an bɛ Seru fo keba Seru a bɛ se ka kɛ mɔgɔninfin i bɛ fɛn dɔw ŋaniya ala bɛ kan ka min di ma a b'o di ma mais Seru ni jila ninnu ni u ɲɔgɔnna caman olu bɛ maaw fɛ minnu tiɲɛ yɛrɛ la u ye Mali kanu nka min kun ka d'u ye ala ma se ka o d'u ma an bɛ dugawu kɛ sa o dɔgɔnin minnu nana ala k'a nɔgɔya olu ye ayiwa ko malo k'a bɛ ka feere OPAM na Bamakɔ yan 50 kilos 3,600 nka bɔrɛ 3 tɛ feere maa kelen ma dɛ Buremkaw olu ka musow wulilen don aw bɛ kata dɔn wa kata a tɛ kata dɔn o ye kɔrɔbɔrɔ makɔrɔni de ye a bɛ fɔ de ma ko kata a tɛ baribarita dɔn wa han baribarita dun bɛ Bamakɔ yan koyi katakata ni kɔrɔbɔrɔ kan na a bɛ fɔ de ma ko baribarita keba i tigi yɔrɔ i ko k'i tɛ ko daminɛ ka s'a laban na yɔrɔ aya ni ne sira kɛnɛ ma e kɔni b'a dɔn e tɛ don jani kɔnɔ yan i b'o kɔni dɔn ni ne kɔni sira kɛnɛ ma ni ne nana yan e kɔni b'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ min amara e fana farala a kan a ja ne jugu ka caya n tɛ se ka kɔrɔbɔrɔ butigi ko kuma fɔ n tɛ se ka gawo ko kuma fɔ a kɛra baara ye nin y'an ka kuma la kumaba ye bi sɔgɔmada in na an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa sɔgɔlen nana Mali kɔnɔ Mali kɔ kan keba an bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya cɛ dɔ bɛ yen n b'a ka laseliw caman lamɛn a ni Rasibaci bɔlen don kosɛbɛ u b'a fɔ ma ko Cam tiɲɛ na tiɲɛ tɛ baden fɛn ye kamalen bɛ tiɲɛ fɔ n b'a dɔn n t'a dɔn n'a bɛ CDR la n'a tɛ CDR la mais Arasa ka style a b'o o de kan mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la a bɛ tiɲɛ fɔ n ma deli k'a ye dɛ mais n y'a ye n y'a la kɔlɔsi n y'a ka video caman lajɛ TikTok kan an bɛ dugawu k'a fana ye parce que fɛn bɛɛ tɛ ko ka mɔgɔw ta k'u kɛ faso jugu ye hali jugu yɛrɛ bɛ faso jɔ e bɛna taa fili la anw bɛ tɛgɛrɛ fɔ ni nin n'an ka na i kɛrɛfɛ
ni y'a ka ongele na meni mamunu me kote do ni mulu lajɛ i bɛ fili ou bien anw bɛ ka min f'i ye o man di tulo kɔrɔ i tulo kɔrɔ mɔgɔw bɛ ka min ne bɛ o de fɔ aw ɲɛna keba n ko ala ka aw sɔn ladiliba ɲuman na min ni tulo kɛrɛfɛ kuma duman fɔla tɛ kelen ye ni faama y'i ta k'i bila a kɛrɛfɛ k'e y'a ka kankɔrɔ sigi ye e y'a ladiliba ye n'i tɛ lamɛn i tɛ ladi wuli ka t'i ka so i ka t'i ka foro sɛnɛ ou bien i ka t'i ka ci wɛrɛ kɛ nka n'i y'i dulonnen y'a la c'est que i bɛ ka min fɔ i yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko jamana ka nafa t'a la bɛɛ lajɛlen bɛ tilen ka nin de fɔ yan ko fanga man jugu ko f'a kɔrɔsigi ala ka kɔrɔsigi ɲuman d'an ka faamaw ma o fana ka kɛ tulo kunnandiw ye k'an fana ka kuma misɛnninw ninnu ka to ka olu dɔw lamɛn an m'a fɔ a bɛɛ ka ɲi dɛ nka u ka se ka dɔw ta o la bi sɔgɔmada in na bamananw ko ten bilankɔrɔ tɛ maa min ye dungo t'a se t'o ye dɛ kuma caman ne b'a mɛn an ka jamana kɔnɔ yan kabini kɔrɔnfɛkɛlɛ in daminɛna ka na se moti janjo ninnu bɛɛ lajɛlen ma ka mali yɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen minɛ abu zedu ninnu ni belmoktaru b'u tilela kuma min na min ye bolotigɛlaw ni sentigɛlaw b'an ka jamana fantan naani na kuma min ko an n'u ka sigi ka kuma ko mali k'a ni terrorisiw ka sigi ka kuma ko mali k'a ni maliyɛn minnu bɛ ko in na ko an n'olu ka sigi ka kuma ne tɛ dugu dɔn mali kɔnɔ yan ko ninnu bɛna kuma min ko silamɛya tun tɛ yɔrɔ min n t'a kɛ ye tiɲɛ ye ne t'a la o ye tiɲɛ ye o bɛ se ka kɛ mɛ i ye mali dugu o dugu ta silamɛya de ka ca ye ni ninnu ko ko olu nakun ye silamɛya de ye anw ka jamana kɔnɔ a ka kan diinɛ sira fɛ u k'u sigi an ka daluyaw di ɲɔgɔn ma n'u bɛ sɔn o ma dɛ ne hakili b'a la tɔnbɔkutu binnen terrorisiw ni ninjugawale ni bamancɛwale kɛbaw u ko f'u ka tɔnbɔkutu misiriba seli alimami ko k'ale su sanfɛ kɔni a bɛ se ka kɛ nka k'ale ɲɛnama to yen ayi u tɛ se k'o kɛ u y'u sigi sɔgɔma fo lazara daluya kelen tɛ yen u sera ka min bɔ ka tɔnbɔkutu alimami ka kuma bi a yɛrɛ sera yɔrɔ dɔw la yɛrɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ yɛrɛ lafiɲɛ a y'a denkɛ wele aw ni nin de bɛ se ka kuma n tɛ ne bɛ diinɛ dɔn cogo min ne faw ni mɔkɛw ni tulomasɛbɛw ni n bɔnsɔnw y'a bila yɔrɔ min aw tɛ se aw bɛ ka mun fɔ nin ye o ni anw ta in cɛ ka jan nka marifa b'a bolo dɛ yan kɔni y'anw ka misiri ye a tɛna na anw seli yan dɛ o kɛlen u m'o kɔrɔbɔ u kɔni ye ko caman kɛ dugu kɔnɔ tɔnbɔkutu keba misiri belebeleba saba de bɛ tɔnbɔkutu dugu kɔnɔ jingare bɛr jingare yɛrɛ kɔrɔ ko misiri bɛr kɔrɔ de ko belebele n'i y'a mɛn kɔrɔbɔrɔw da yɔrɔ ko bɛr o ye bele n m'a fɔ bɛr dɛ n ko bɛr o ye belebele jingare bɛr ale de ye tɔnbɔkutu misiriba ye ale masuruna na siriye ya bɛ yen o y'anw buranakaw ka misiri ye ali wangarilakaw sankore o bɛ ka taa place sankore yɛrɛ fanfɛla la o ye misiriba sabanan ye tumutu kɔnɔna na keba nin bɛɛ lajɛlen ye kabilaw taabolow diinɛ yɛrɛ sinsinna minnu fɛ tumutu kɔnɔna na olu ka misiriw bilalenw ye e tɛmɛnsen na selibali aladɔnbali yɛrɛdɔnbali taasibali miiribali e bɛ se cogo di k'e bɛna ka na ko i cogo olu kunna ko k'olu laseli tɔnbɔkutu tiɲɛ don wagati dɔw la mɔgɔw yɛrɛ de y'u yɛrɛ minɛ ani niw kisili kama mɔgɔw sabalila keba n y'a ye k'a fɔ aya ninnu ka wagati la a ma fɔ don kelen da kelen k'a ni terrorisiw ka sigi ka kuma parce que jamana yɛrɛ tun b'u bolo ka ban min tun ka di o b'o kɛ i bɛ k'a nalen fanga sera yɔrɔ dɔw la yaasa ka se ka an lajɛ n'an m'an firifiri
parce que fɛn kelen fana bɛ yen an k'o fɔ mɔgɔw ye u k'o faamu IBK ala ka hinɛ ala k'a dayɔrɔ sumaya tiɲɛ don fanga tiɲɛna a bolo mais ala ko tiɲɛ Mali kanu ne ma deli ka dute IBK ka Mali kanu ko la filanan ye mun ye keba akɔri IBK yɛrɛ y'a fɔ siɲɛ caman ale ɲɛ tɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔ min bɛ se ka akɔri na waleya mais maa b'i bolo bɔ fɛn ɲima da k'a sɔrɔ i m'a sama a n'a ka dalu n'a ka fɛɛrɛw tun bɛ ɲɔgɔn na ATT bɛ bin wagati min o y'a sɔrɔ ATT taara minɛn minnu ɲini yaasa ka se ka Ninjugawale ni Bamajawale kɛlɛ a ka ca ni ba n'a si ni ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen y'u se kɛ nka min ye den ye a bɛ bi a tabaa de bolo waati dɔ nana se yaasa Faransi fana k'a dɔn k'a fɔ ko anw fana bɛ yen an n'an ka fɛɛrɛw IBK fana y'a fɔli daminɛ k'an ni terroriste bɛ kuma a fɔlɔ kɛra mun ye u ye jɛkulu sigi ko commission de bons offices aw ka fɛɛrɛ ni dabali kɛ an ni IYAD ni Kufa an k'a lajɛ an bɛ se ka sigi cogo min ka kuma keba o sigili sen fɛ n'i ma fili ale IBK kelen ka tile la fila ɲɛmaa dɔ sɔridasi dɔ ani an ka jamana camancɛ Moti ni Seguya mara maa dɔ olu taara fu ni Kufa sigira ka kuma hakilila belebelebaw ye tali kɛ mun na o ye jamana ka kelenya ko ye olu yɛrɛ ye diinɛ faamu cogo min kɔma Segu nana kana kɛ jamanakuntigi ye hakilila waati service renseignement ye baaraba kɛ a la yaasa a baara bɛ se ka kɛ cogo min furancɛla fanga IBK binnen Mokhtar Wan tun b'a kuma fɔ kuma caman hali Faransɛw ka u ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri nana fo yan Bamako ka Wan to fanga la n'o ye Le Drian ye Macron ka fanga daminɛ waati a y'a fɔ a ɲɛna clairement anw ni terroristes bɛ sigi ka kuma dɛ a y'o bila u ka kitabu n'aw ka balu fɛnw na anw bɛ an ka baara kɛ mais keba ne bɛ ka ɲininkali de kɛ bi o anw bɛ sigi ka kuma cogo di est-ce que an ye cidenw wuli an ka commission de bons offices au représentant du centre an ye fɛɛrɛ fɛn fɛn sigi ko ka nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ olu ye mun de di an ma dɛ a ye mun di bi sira jumɛnw bɛ yen parce que waati dɔ la an hakili la ɲɛfɔli dɔw kɛra an ye k'a fɔ ko minisiri Wage ale tun ye baara dɔ kɛ fo ka taa se Kufa yɛrɛ lasɔrɔli ma k'a ka kibaruya lada tulo kan u bɛ fɛ an n'u ka kuma Kufa ka jaabi kɛra mun ye min la ka la an ye ko ka taa fɔ IYAD ye problème nana kɛ mun ye au lieu que kibaruya mun ni a taara di IYAD ma IYAD ka olu jaabi ambassade de France o de y'an ka mɔgɔw jaabi a ko kuma ko aw b'a fɛ ka mun de kɛ depuis y'an ka mɔgɔw y'a faamuya k'a dɔn k'a fɔ ninnu t'u yɛrɛ ka ci la a kana kɛ mɔgɔw ɲɛna ko a ma ɲini don kelen da kelen k'o sigi ka fɔ ka kɛ kununko ka kɔ kununko yɛrɛ ɲɛ bɛɛ ni kelenya jɛrɛ min sigilen filɛ nin ni premier ministre Ousmane Sufi y'a mɔgɔ ye ne yɛrɛ k'a dɔn ko maa 160 don o kɛra dialogue yɛrɛ daminɛ don de parce que anw b'a dɔn ko maa 140 don nka u yɛrɛ de da ko maa 160 ni kɔ ko o de ye dialogue commission ye a na kɛ maa wɛrɛw farala kan ka se k'a ko ma ja i ɲɛ b'o dialogue groupe in na dɛ o fana tilalen don fila ye fankelen ko ka taa kuma Kufa ninnu fɛ fankelen ko petu ko kuma tɛ kɛ u fɛ dialogue ɲɛma a ko nin tɛ olu ka kiiri tigɛ kun bɔ olu ye kana mɔgɔw hakilina lamɛn u yɛrɛ kana na fɔ ɲɔgɔn kɔ u k'a bila ni a kuma kan ka kɛ commission min kɔnɔ u k'a kuma kɛ keba kuma wulila kunun tuguni mɔgɔw ko sisan armée ye se min kɛ dɔ ka fara o ka tuguni baara min bɛ sen na o ka larawuli fo ka se a dan na fɛɛrɛ ni dabali bɛ se ka sigi sen kan ka kuma u fɛ diinɛ ko ta na sira fɛ o labɛnw ka kɛ yiriwali ko ta na sira fɛ o labɛnw ka kɛ jamana yɛrɛ bɛ se ka k'a yɛrɛ ye cogo min o labɛnw ka kɛ
ni maaw bɛ sɔrɔ olu maaw bɛ labɛn cogo maa n ko dɔw y'u wuli k'u yɛrɛ yira kolo n'u bɛ se ka kuma o kɔrɔ ko jamana in kɔnɔ yan maa minnu b'a fɔ kuma caman an ni terroriste ka kuma u b'a dɔn k'a fɔ ko kuma ɲɔgɔnya bɛ se ka tɛmɛ an n'u ni ɲɔgɔn cɛ nka min ye maa minnu bɛ yen n'olu ye marifa ta k'an ka bateau ci k'an ka kanw ci k'an ka dugudenw fa ka tila ka taa bi fɛnw kan kiiri wulilen don olu nɔfɛ dialogue mɔgɔw ko k'olu da ti don o la sabula o bɛ sariya ka bolo kan nka terroriste minnu filɛ nin ye yalama olu fana nɔ minɛlen don n'i ma fili aw bɛ taa kuma cogo di sisan n'i ma fili kiimɛ laban min kɛra kiiri ye sɛbɛn laban min labɔ pôle spécialisé de lutte contre le terrorisme o procureur ye sɛbɛn min bɔ kɔsa in na a y'a yira k'a fɔ k'u fa nɔ minɛlen Iyad nɔ minɛlen ninnu bɛɛ lajɛlen nɔ minɛlen don sisan kiba an t'a fɔ an ka kuma ɲɔgɔn fɛ yan kabila minnu bɛ kɔnɔna na an n'u ka kuma sigida minnu bɛ bolo an ka se ka n'olu ka se ka ɲɔgɔn faamuya n'o tɛ maa min bɛ a yɛrɛ ka ci la ani maa min bɛ wali ci la ani maa min bɛ jamanajɔ la olu kɛtɔ ka sigi ka kuma ka bɛn a bɛ sɔn ka gɛlɛya nka foyi tɛ jamana sanfɛ a na kɛ fana n ye maa mafalen dɔ lamɛn kunu a ko hali dialogue n'i bɛ taa la ni maa min bɛnnen tɛ i bɛ fɛn dɔ de bila i ka npalan kɔnɔ ka taa n'o ye n'i bɛ kɛ yafabaga ye n'i bɛ kɛ sɔnbaga o k'a sɔrɔ i yɛrɛ fana n'i ka daliluya dɔw bɛ yen nka i tɛgɛlankolon e welelen e ka taa o man di dɛ wa n ye min lakɔlɔsi dialogue mɔgɔw ka kuma fana na u ko hali ni sigikafɔ bɛ kɛ Mali ni nin kulu ninnu cɛ a si tɛ kɛ kɔ kan mɔgɔ dati don a la a maaw bɛɛ bɛ ɲini jamana in kɔnɔ u bɛ yan minnu b'a dɔn minnu bɛ se ka baara kɛ olu bɛ se ka bila a baara la donc an ye kuma in mɛn kunu hakilina minnu b'a an na a la o ye nin ye wulikajɔ minnu kɛra n'u ma ɲɛ sɔrɔ parce que kuma caman fana a bɛ fɔ an n'u ka kuma mais an bɛ kuma cogo di an bɛ kuma kan jumɛn kan an bɛ kuma mun kan fɛrɛ ɲuman o kan ka sɔrɔ dialogue la parce que n'i y'a ye a kuma bɛ ka taa ni ka segin fo dialogue yɛrɛ groupe tilara fila ye fankelen ko an ka kumu fɛ fankelen ko an kana kumu fɛ ɲɛmaa y'i jɔ a jɔyɔrɔ k'a ye nin ko in bila ka dialogue yɛrɛ kɛnɛba kɔnɔ anw kana na jala foyi tigɛ ka fɔnkɔ ɲɔgɔn kɔ foyi don ani ɲɔgɔn cɛ o b'a yira k'a fɔ kuma in a sera sisan sa fɛrɛ ka sɔrɔ a la an k'an ta n'an bila dɔn nka an kɔni bɛ min dɔn Asimi ye min f'u ye da tɛ maga min na dialogue ko la o ye Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ye o ye Mali ka kelenya ye o ye malidenw yɛrɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sigiw bɛ se ka kɛ cogo min fɛn minnu bɛ yen ni dialogue da tɛ don olu la o ye olu ye n'o bɔra la n'i ko k'an ka keba kun tigɛ an b'a lajɛ a bɛ se ka tigɛ cogo min n'a bɛ bɛn a ma jɔlen ou bien a sigilen a dalen ou bien n'a ma Ala ka hakili ɲuman d'an ma dialogue in kɛnɛ kan an y'a ye k'a fɔ kunu min ye baaraw ye olu bɛ sen na dugudenw olu kɔni y'a yira fana k'a fɔ ko min ye sigikafɔ in k'a kan ka kɛ sababu ye bɛn ni kelenya o kana an ka jamana kɔnɔ jɛkulu kɔni bɛɛ lajɛlen b'u ka baara la u ye a yira k'a fɔ k'olu tɛna se ka falenba don dugudenw ye min fɔ duguma ka ban u bɛna n'a lajɛ de sa a la kumababaw k'olu salo k'olu sigi ɲɔgɔn kan k'o di mɔgɔw ma aw ka kuma in bɛ yen dɛ ko ka dɔ bɔ parti la ka dɔ bɔ association na kuma wɛrɛ min fana bɛ yen ni y'o mɛn kosɛbɛ o ye groupe milisiw minnu ye marifa ta u yɛrɛ ye olu tɔnw ko k'olu fana olu ci ka bɔ yen tɔn minnu fana bɛ yen n'olu sigilen don siyako kan komi anw bamananw ka tɔn olu ciliko kumaw fana o kumaw fana bɛ ka fɔ ko sabula ko maliyɛn ye maliyɛn kelen siɲɛ kelen a banna min ye kuma wɛrɛ min bɛ ka na kosɛbɛ o ye kalanko ye ka fara o kan an ka siniɲɛsigi bɛ kɛ cogo di AES fana ko kuma fana bɛ ka fɔ
ko Mali k'i jija cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na an ka kɛ o la wane wa fana ka dayɛlɛ mɔgɔw ye mɔgɔ min bɛ se ka na don a la min ye bɛn ni kelenya kuma kɔni ye kibaru yɛrɛ de ye ko in nima yɔrɔ ye yen kɔni a babu gannen n'o ye dɛ e k'olu nata plenɛri yɛrɛ la bi yan parce que olu ka kuma babu a dayɛlɛnnen n'o ye dɛ n'ala sɔnna a ma min mana na bɔ a la ana o da maaw tulo kan k'a yira bɛɛ lajɛlen na dɔrɔn k'a fɔ ko min ye baara in ye kɔni a sigilen don cogo min na sa jɛkulu duuru min bɛ yen o ye bɛn ni kelenya ye politiko kumaw ale ni calatigɛ jɛkulu yiriwali sɔrɔ ni yiriwali kuntalajan lakana ale ni basigi min ye politikikow ye ani an fanfɛ bolo ale ni diɲɛ seleke naani kow kuma ninnu belebelebaw bɛ tali kɛ o la baara kɔni a bɛ ka kɛ yɔrɔ duuru kɔnɔna na CICB la ye n'i yɛrɛ taara i bɛ yaala fɔ k'i sɛgɛn i fiɲɛ bɛ duuru nka dɔw mɛnna a la ye kunun fana wolomasiri tabaw olu bɔtɔ kurikaw fɛ yen u ka kɔnva ale binna jan dɔ kɔnɔna na ni jugawale ni bamancawale kabaw kun kɛlen don ka jan min daw ye kilomɛtiri 5 ka kɔn kuri ma min ye dugu jukɔrɔmugu ye u kun y'o de don an ka wolomasiri tabaw ɲɛ kibaruyaw y'a yira k'a fɔ ko min ye maaw kɔni de joginna a la n'o ye an ka sɔrɔsiw ye nka maa ni ma to a la bamancawale ni jugawale kaba minnu bɛ yen ne sigana kɛra olu la kɔni u y'olu minɛ a nɔgɔnni fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa n'o o ye baro kɛlɛtigi ye a y'a yira k'a fɔ ko armée nin kalo in tile 6 ko a kɔni ye mugujugu avion kɛ ka mugujugu kɔni gosi yɔrɔ caman na min ye jafara bɛ fanfɛla ye jafara bɛ min an ka finitigiw bin kun taara kɛ olu kan 2 fatur'o la 3 o joginna minanw olu kɔni kun tiɲɛna maa minnu y'o waleya cɛjugu in kɛ sa ni finitigiw tun bɛ k'o ɲini k'u nan'olu sɔrɔ fo numu bozokaw olu ka daga kɔnɔna na kilomɛtiri 7 masina kɛrɛfɛla la a maa fɛn fɛn tun bɛ yen sa kɔni ko u kɔni ye mugu ta wuli olu la ni drone ye ka kɛ ni o waleya kelen ye fana dugumana na min ye wolomasiri tabaw ye u ye baara kɛ bamancawale ni jugawale kɛbaw u dagayɔrɔ 2 ani u dɛmɛbaga jɛkulu minnu tun bɛ yen foyi t'a kɔnɔna na ka taa Moritani fanfɛla la k'u ye o daga in fana gosi ka bɔ yen baro kɛlɛtigi ko a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'an ka hakilinaw kɛ kelen ye min ye ninjugawale ni bamancawale kɛbaw dagayɔrɔ fɛn fɛn kɔni bɛ jamana kɔnɔ ani u dɛmɛbaw ko kɔni da waloli bɛ to sen na ko n'an farala ɲɔgɔn kan ko n'ala sɔnna ma an bɛ se sɔrɔ commandant secteur numéro 4 n'o bɛ opération Maliko kunna sa ale kɔni n'o ye colonel Pascal Berthe ale bɛ munumunu salo la ka taa ka kɛlɛdagaw olu lajɛ sufurulayikaw fɛ yen maaw denmisɛnninw bɛ kalan yɔrɔ min ale ni checkpoint min bɛ barbekaw fɛ yen ti ale ni bariko daga o bɛɛ lajɛlen ye Moti kɔnɔna ye baara in kɛkun ye min ye ka taa cɛdenw lajɛ u bɛ ka baara kɛ cogo min na ani kalan min bɛ ka kɛ sɔrɔdasi denmisɛnnin minnu kunna n'olu kan ka ta kura ye maa minnu bɛ yen n'olu fana ye marifa bila n'olu kan ka don gun kɔnɔna na olu ka kalanso bɛ kɛ cogo min na commandant secteur in a y'a yira k'a fɔ sa ko a ɲɛ dara min kan k'o b'a to a ka ladilikan dɔw d'u ma Pascal Berthe colonel Pascal Berthe a ko a nisɔndiyara sabula a y'a sɔrɔ cɛdenw kɔni galabu bɛ u la fa o fa a y'u ye yɔrɔ yɔrɔ o diyara ye kosɛbɛ Segu mara kɔnɔna na Segu commandant ni zone kura n'o ye colonel Sulemani Dunbiya numéro 2 ale fana ye munumunu salo kɛ Segu dagaw kɔnɔna na taara jafara bɛ kaw fɛ ka t'i ɲɛda yen kan sabula yen bɛ ale ka marabolo kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ ko waleya mun kɔni kɛra ko a y'a ye min ye cɛdenw ye a ye kibaruyaw dɔw tulo ka baara kan ka taabolo kura minnu fɛ min ye ni kura bɛ se ka fiyɛ cogo min wulikajɔw taabolo ka falen maaw n'u bolominɛnw olu bɛ se ka lakana cogo min ka kɛ ni samiya donda in ye a y'a yira fana k'a fɔ ko min ye cɛdenw ye u k'a bila u kunna a bɛ se ka na su a bɛ se ka na tile sabula ale filɛ nin ale ye jarabangana de ye ka na baara la ka i t'u cɛla ye ka taa ɲɛɲini o t'ale sɔrɔ baara la wa ko bɛɛ k'a bila i kunna sisan règlement kɔni a tɛna kɛ daga sunɔgɔ ye tuguni wa min ye commandement ye a t'i da Segu ye tuguni k'a fɔ ko a tɛna munumunu salo kɛ kɛnɛ kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen k'a dɔn k'a fɔ ko i lajɛlen don i ko i bɛ dungare la min ye colonel ye a segitɔ a ye zole da masinakaw fɛ yen ka sɔrɔ ka na ko kun cɛ ni marakala ye ka sɔrɔ ka segin ka na Segu an sɔngokaw fɛ yen an sɔngo ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ donita mobili dɔ tuguni u y'olu maaw da o disi kan dɛ k'u mɔmɔ fɛn fɛn b'u kun sa k'a bɛɛ lajɛlen bɔ a kɛra kunungo duguni kelen na ye tuguni n'o ye Kobe ye u y'a yira k'a fɔ ko min ye maa minnu kɔni bololaminɛw minɛlen filɛ nin ye n'olu kun minɛna a mɛnna
ko a dɔw kɔni min ye u ye minɛn minnu minɛ o la u y'u ka minɛnw minɛ nka u yɛrɛ kɔni u y'u yɛrɛ bila u ma sɔn ka foyi kɛ u ni na sigiladenw dɔ duguden dɔw y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in kɔni ko tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ la ko a bɛ ka juguya sabula a binganilama don u b'i mɔmɔ dɔrɔmɛ kelen wo sɔgɔlen a tɛ to yen hali ni warijɛ bolo na nɛgɛ fitinin b'i bolo la u b'a bɛɛ bɔ u t'a bɛɛ tɔnɔmada jɛkulu min sigilen don an ka jamana kɔnɔna na n'o bɛ sifinw fara ɲɔgɔn kan olu ko k'u bɛ dialogue kɛnɛ kan fana ni fɛɛrɛ belebelebaw ye k'u ka maaw tilalen don u kɔni y'a jira k'a fɔ ko jɛrɛ in kɛnɛ kan ye ko denmisɛnninlakaw ko olu de ka ca komisiyɔn na kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko kɔni nun donnen don maakɔrɔw bolo k'u fana n'u ka fɛɛrɛw don ko yaasa u ka hakilinaba minnu bɛ yen n'olu ma ta dugu ma u ka se ka yɛlɛ n'o ye cogo min nizɛrikaw fɛ yen Niger ale conseil national pour la sauvegarde de la patrie n'o ye général de brigade Abdramane Chani ye ale ye Sheikh Yusuf Hassan Diallo bisimila nin kalo in tile 3 min ye Yusuf ye ale kɔni kun welela u ka premier ministre de fɛ n'o ye Ali Maman Lamine Zaini ye ale de kun ye Yusuf wele k'a bɛ se ka na bilasirali minnu kɛ u ye Sheikh Yusuf Diallo n'a ka cɛdenw olu kɔni cunna yen sa général yɛrɛ ko ko premier ministre kana nin da i kelen ma koyi ni maa ma falen ni nin diinɛtigiba ye n'o ka bɔ Mali kɔnɔ a fɔ a ye k'a kana ni yɛrɛ n'a ka kuma an ka ɲɔgɔn hakilinaw di ɲɔgɔn ma min ye Yusuf ye a y'a yirula k'a fɔ k'u bɛ ka Niger labɛn cogo min k'u k'u jija o baara la AES bɛ ka taa sira min fɛ k'u k'u jija o baara la wa fana a y'a yirula k'a fɔ ko min ye lamɛrikaw ka sɔrɔdasi minnu bɛ yen k'u kana segin u kɔ dɛ u k'a fɔ u ka taa u yɛrɛ k'u jɔ u kolo la min ye Yusuf Hassan Diallo ye a sinsinna min kan a ko k'u ka diinɛ minɛ n'u ye diinɛ minɛ u kana sira fosi ɲɛ wa min ye Ala o ka tanga ko o bɛ kɛ u kan a ye dugawu don u ye k'a yir'u la fana k'a fɔ a b'u ka bila la waati o waati n'u mago sera a ma ale kɔni a bɛ na nka nin sen ta premier ministre n'o o ye Ali Mahamane Lamine Zaini ye o de tun y'a i ka cɛ bɛ kɛnɛ kan ye han Lamine kɛ a denkɛ Lamine b'a kɛnɛ kan ye ko n'Ala sɔnna a ma min ye Yusuf ye a k'an ka segin ka na n'a nana kɔmasegi baaraw kan ka kɛ kunnafonidilaw ye baara kɛra cogo min na ani a ye taali kɛ kun min na sabula ko dugawu donba fana u y'o fana kɛ jamana 3 in bɛɛ lajɛlen ani silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen degun min b'u kɔnɔna na olu bɛ se ka ban cogo min na direkaw fɛ yen dire maaw y'a jira k'u sirannen don dɛ ko pɔn 2 b'olu fɛ yen bi bi in na ko ni wulikajɔ ma kɛ kɔni ko pɔn 2 kɔni ko o laban ko o ba tɛna o kɔbolo tɛna o dun de ko sabula fɔnsen in kɔnɔna bɛɛ lajɛlen falen don ɲamaw na min ye camion tɛmɛsiraw ye a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don ko nin waati in kɔni na u b'a ɲini sa baara ka kɛ baara min b'a to min ye pɔn 2 ninnu n'olu ma larawuli depuis sisan min ye dugu ye samiya mana don tacogo la kɔni a bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye u bolo sabula u y'a jira k'a fɔ ko samiya doncogo min filɛ nin ye olu direkaw olu sirannen don kayikaw fɛ yen citerne caman o de jenina waleya in kɔni kɛra sa dimanche ka dugu jɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na min ye camion minnu jenina sa ani baara minnu kɛra a kɛra station min kɔnɔna na sa an balimakɛ n'o ye Mayiga ye ale kɔni bɛ kayikaw fɛ yen ale ye laseli kɛ yaasa an bɛ se ka waleya in faamuya cogo min na a kɛra yɔrɔ min na kun min don a n'a ko nana cogo minnu na sa an ka jɛ ka an balimakɛ lamɛn n'o ye an ka lasigiden ye kayikaw olu fɛ yen. an ka sigida min n'o ye Kayindi ye fɛn min ye taji feere yɔrɔ min n'o ye Soyafi ye ka da la k'a fɔ tasuma o kɔni wulila nin taji feere yɔrɔ in kɔnɔna la a kɛra sababu ye ni ka citerne ni k'o jeni ani mobili 3 minnu fana tun bɛ donner station fana kɔnɔna la a ye olu fana bɛɛ lajɛlen kɔni jeni ka da la k'a fɔ baara in kɔni kelen fɛn min ye an ka sapeur pompier mɔgɔw ye olu kɔni wulila ka na joona yaasa cogo min na u bɛ se ka taa in kɔni dala faga ne ka fara fɛn min ye an ka finitigilakaw kan ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni u farala ɲɔgɔn kan u ka wulikajɔ fanga bonyana kosɛbɛ sabula hali fɛn min ye taji faga mobili min n'o bɛ an ka aéroport la n'o ye aéroport Dagdagi ye olu fana ka mobili fana nana yaasa cogo min na tan in a bɛ se ka dala faga cogo min na ka da la k'a fɔ a kɔni kɛra sababu ye tan in kɔni da fagara ka mɔgɔ kɔni ni kɔni ma to a la nka kasara kɔni bonyana kosɛbɛ nka fɛn min ye station yɛrɛ ka da la k'a fɔ taji bɛ lamara yɔrɔ min kɔni na kɔlɔlɔ foyi kɔni m'o sɔrɔ sabula tasuma kɔni bɛ mɛnɛ waati min na o kɔni y'a sɔrɔ citerne u tun bɛ ka fɛn min ye taji kɔni lajigin yaasa cogo min na k'a lamara cogo min na nka k'u to baara kɔni kɔnɔna la fɛn min ye tasuma kɔni kun kɔni bɔra fɛn min ye sofɛrikɛ ale kɔni y'a jateminɛ sisan
k'a fɔ tasuma kɔni bɔra cogo min na f'a ka fɛɛrɛ. Ayiwa tasuma ko kɔni ko degun min yera a la sa ka i k'aw fɛ yen min y'o tasuma ko ye keba k'a ye tiɲɛni kɛ dɛ nka maa n'i ma to a la protection civile ale sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la yaasa baara in a bɛɛ lajɛlen ka se ka kɛ cogo min na min ye kayi dugu kɔnɔna na ye an bɛ foli ta ka ɲɛsin an balimakɛ ma sa ni ale ye an ka correspondant ye kayi kɔnɔna na a yɛrɛ ka e ko a ka kuma banna a ka kuma ma ban koyi. Kasa cogo min na a bɛ se ka sitɛrɛn kɔni mabɔ fɛn min ye depo in na ale kɔni mobili kɔni bɔ an nɔ la fo ka taa jɔ gitɔrɔn kɔni hakɛ la o fana kɛra sababu ye ne ka kɔlɔlɔ fana dɔgɔya a ka da la k'a fɔ fɛn min ye finitigilakaw ye olu kɔni u ni sɛgɛsɛgɛli kɔni bɛ ɲɔgɔn na bi k'a dɔn fɛn min ye kasara min n'o ye station suguya sɔrɔ a kun min nana n'a ye ka da la k'a fɔ olu kɔni u bɛ ka sɛgɛsɛgɛli k'o kunna nin waati ka da la k'a fɔ o de kɔni kɛra an fɛ ka yan Alima Mayiga radio baramuso. Mayiga n'an bɔra Kayi nka fɛn dɔ bɛ yen f'an k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna bɛɛ ɲɛ b'a la min bɛ Bamako bɛɛ ni fɛn bɛ ka jɔ bi Bamako kosɛbɛ n'a bɛna misiriw ka record bâti o ye station ye i ye carré kun o carré kun ye station bɛ ka jɔ a la anw bolo u ka fɛɛrɛ ɲini a ma fɔ station tɛ jɔ dɛ mais station bɛ ka jɔ cogo min na Bamako a kɔlɔlɔntan tɛ don dɔ la fɛn min yɛrɛ kun tɛ ye fɔlɔ sisan i bɛ station ni ɲɔgɔn cɛ hali mètre fila tɛ yen dɔw yɛrɛ gunnen don ɲɔgɔn na wa don o don n'u taara sɔrɔ u bɛ ka tu tigɛ n'u y'a kori sini ni sinikɛnɛ i bɛna sɔrɔ u ye poto fila wuli ka fɔ i kana jɔ ko station kaburudo kɛrɛfɛla station fan bɛɛ a ekɔliso kɔni tɛ yɔrɔ bɛɛ aw dun ko fantanya b'an ka jamana kɔnɔ station dun tɛ fantan fɛ ye fantan tɛ se ka station dayɛlɛ dɛ an bɛ taa Kuluba an ka ndulatilaw ka jalatigi kɔrɔ n'o ye Seydou Keita ye furancɛla fanga ɲɛmaa Colonel Asimi Goita a y'ale bisimila kunungo Kuluba faama sigiyɔrɔ la min ye Seydou Keita ye e ko ale ma fara sɔrɔ yakubayabaw kan wa yani a ka complexe industriel min jɔra Sanankɔrɔba o dayɛlɛli cɛ Kati mara la a y'a laɲini jamana ɲɛmaaw fɛ ka tɛmɛ ministre de commerce fɛ n'o ye Musa Galabu ye a ka nin yɔrɔba in a ka taa ɲɛfɔ min ye jamanakuntigi ye sabula Seydou Keita y'a yira k'a fɔ ale kɔni ye ndulati ka baaraw kɛ nka san 2021 a y'a ye k'a fɔ nin waati in na a ye musaka minnu sɔrɔ a bɛ se ka na baara kɛ a faso la ka maaw k'olu bɔ degun kɔnɔna na ndulati sanga wulilen ndulati ɲɛnen a bolo ka ban min ye entrepreneuriat ye nin y'a nalen o kɛnɛ kan complexe industriel in sa ko ale kɔni ye Seydou ka jaabi ye jaabi min n'o bɛ tali kɛ ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma min b'a to jamana ale siniɲɛsigi o bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo min na ndulati o kɛlen ko ɲuman kɔfɛ Seydou ani jamanakuntigi ka ko ɲɔgɔn ye senfɛ sa a ye waleɲuman dɔn ta ka ɲɛsin Asimi Goita ma sabula a bolo o ko ka baara minnu kɛ o bɛ taa ni yiriwali siraw ye Seydou y'a yira k'a fɔ ko min ye baara in n'a y'o sigi sen kan a bɛna na nɔba de bila jamana ale taga ɲɛ la a n'a sɔrɔ o ko ta na siraw la président Asimi kɔni a y'o fo k'o waleɲuman dɔn sabula o y'a yira k'a fɔ ko min ye jamanadenw ye k'u kana baara kɛ yaasa min ye jamana bɛ se ka yiriwa cogo min kuma tɛ minnu ye malidenw yɛrɛ ye gouvernement ka wuli ka jɔ ka se ka fɛɛrɛ ni dabali sigi sen kan yaasa kɛnyɛrɛyew bɛ se ka u yɛrɛ sɔrɔ nin waati in na k'o dogolen tɛ maa la ale ka complexe industriel Seydou Keita in ye ko bolofara 3 don bolofara belebeleba fɔlɔ o ye ka tulu k'o dilan min ye bagan dumuni n'a b'a fɔ ma ko turuto ani aliman bétail sabanan sa o kɔni bɛna kɛ tulu bidɔn dilanyɔrɔ de n'o ye bidɔn plastique a b'a fɔ min ma ko 20 litres bidɔnw ale ni safinɛw fo ka taa se min ye bɛri situlu o bayɛlɛmalen k'o dilan fo ka o an kɛra fɛn ka ban min ye baara in ye ko a bɛɛ lajɛlen sigira sen kan yan yaasa ka kɛ ni diɲɛ yɛrɛ taw ye feereliw bɛ kɛ cogo min na diɲɛ fantaw fɛ ni minɛn ninnu ko o bɛɛ lajɛlen de don Seydou ka complexe in ko a y'a da jamana ɲɛmaaw tulo kan ko a kɔni b'a fɛ k'a dayɛlɛ don nataw kɔnɔna na
ko yani kurumo karli ne cɛ sa a y'a ɲini ka na ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye baara yɛrɛ min bɛna na di jamanadenw ma o hukumu kɔnɔna na ale ni fana jamana ɲɛmaa olu kɛlen ka wuli ka jɔ min kɛ bi Asimi kɔni baro in senfɛ sa ale ye ladilikan dɔw di a ma ani bilasiralikanw yaasa a ka baara bɛ se ka ɲɛ a bolo cogo min sabula wagati in na min ye kow ye olu ma nɔgɔn Bamako opamu n'o bɛ Kɛnsanbugukaw fɛ yen k'olu yɛrɛ bɛ ka malo bɔrɔ feere directement mɔgɔw ma min ye 50 kilo n'o ye kilo 50 ye 7,000 ani 300 nka maa kelen tɛ se ka tɛmɛ bɔrɛ 2 kan yaasa min ye dugudenw ye olu bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ko sabula nin ye magasinw ye magasin minnu bɛna sigi sen kan sa yaasa mɔgɔw bɛ se cogo min na ka balo sɔrɔ u yɛrɛ kɔrɔ sɔnɔgɔya la sɔngɔ minnu n'u u bɛ se ka fo jamanadenw na nin waati in na sankaw fɛ yen san jamanadenw ni dugudenw bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan sa ka lajɛ kɛ kununko dugu bɛ se ka lasaniya cogo min na sa lasaniyali kɔni baara bɛɛ lajɛlen o sigira sen kan min ye saniya o direction bɛ yen kintigi minnu bɛ san kɔnɔna na ale ni direction régional ko laɲini ye min ye ka bɛɛ lajɛlen sen don saniya ko la yanni samiya cɛ san bɛ se ka kɛ dugu jɛlen cogo min dugudenw yɛrɛ sen ka don ka ko la ko a laɲini ye o ye waleya in kɔni kɛkun ye sanga bɛɛ lajɛlen ka se ka i sigiyɔrɔ saniya yɔrɔ saniyalen o kɔnɔna na yaasa dugu ale bɛ se ka kisi cogo min na nɔgɔ juguw ma bana juguw ma min ye sigiyɔrɔ sanumanw ye o ka se ka sɔrɔ ko lajɛ in kɛkun ye o ye Burɛmukaw fɛ yen musojɛkulu olu faralen don ɲɔgɔn kan nin waati in na ka alikama k'ale ta k'a bayɛlɛma k'a kɛ makɔrɔni ye u b'a fɔ min ma kɔrɔbɔrɔkan na ko kata min ye santiri ye sa ale kɔni sigilen don sen kan sa alikama k'o bayɛlɛma n'a ka di ye u b'a kɛ spaghetti ye u b'a kɛ makɔrɔni ye u b'a kɛ kata fana ye Burɛmu musow kɔni ye nin jɛkulu in sigi sen kan sa muso 20 yaasa ka se ka nin dunfɛn in ka se k'a sigi sen kan kɔrɔbɔrɔw ko olu ka lajɛba ka dɔgɔ a tɛ taa min senfɛ maa minnu y'a ko sigi sen kan sa u kɔni ko a bɛna n'a to bi dumuniko dɛsɛ min yɛrɛ bɛ Burɛmu n'a lamini na ale ni a marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna ka se ka o kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko n'Ala sɔnna a ma fana u bɛna n'a to denmisɛnninnaka minnu bɛ yen n'o ye npogotigiw ye k'olu fana bolo don baara la min ye cɛsiri ye ka se ka o kɛ ka se ka dɔ fara u ka sɔrɔw kan u yɛrɛ fana ka bɔ baarakɛbaliya la ko laɲini in kɛkun ye o ye ko wa ko n'i y'a jateminɛ ko kata tobilen ka di dɛ an t'i wele bila sokaw ma u k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ kata dɔ b'u yɛrɛ bolo yan makɔrɔni nin de don sa f'u b'a kɛta u bolo la o de ye kata ye sɔgɔmada nata an b'o jɔ kata tasa da la k'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo Papisi Jalo Dakarikaw fɛ k'an b'a fo min ye Ibrahima Sako ye Dakar k'ale fo ka Isa Konate fo États-Unis kaw fɛ yen Sori Sako k'ale fana fo Gawusu Tarawele Paris Ibrahim Tunkara Paris Ablaye Ɲagate Paris Bayiba an b'a fɔ mairie du district kɔnɔna na Siriman Bacili min ye Asa Bajalo ye colonel k'an b'a fɔ ministère de la santé kɔnɔna na Jaba Sidibe Madame Sall ka foli ta ka ɲɛsin ale ma Boyina Babi ale bɛ Menakakaw fɛ le jeune Thierno Umar Asidjalo colonel Sidi Lamine ka bɔ Ezo la Segukaw fɛ k'an b'a fo Kurbe Jara ale an ka karamɔgɔ ye min ye Maraka Samake an b'a fana fo ka Sori Kɛmɛso fo chef de village ka coordinateur Bamako Amara ale ni Keba k'aw fana fo ka waleɲuman dɔn Ala ka kata don aw garisigɛ la a k'an bɛ nɛgɛ kanɲɛ 18